aw bisimila mali kunnafoni show jabaran kan amina yalla ka don dugu kɔnɔ ka maa damadɔ ɲininka hakilina la fɛn min ye gwada cogo ye aw k'an si tantɔn umu fane medofo gara ama no sane wallahi ne den fɛnw bɛ ka gɛlɛn sa tigadɛgɛ tɛ se ka sa ɲugu tɛ se ka sa jɛgɛ tɛ se ka sa sogo tɛ se ka sa ama nɔgɔn dɛ wallahi ko faamaw ka wuli k'u jɔ an ye walasa nɔgɔya ka don kow la n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ an ka fɛn bɛɛ de gɛlɛyalen don an ka marchandise bɛɛ de gɛlɛyalen don a bɛɛ an ka sogo tɛ se ka sa jɛgɛ tɛ se ka sa y'a ye ne yɛrɛ ye jɛgɛ feerela de ye wallahi a ma nɔgɔn fɛn bɛɛ de gɛlɛyalen don jɛgɛtigiw kɛlen ka dɔ fara u ka jɛgɛ da kan sogotigiw kɛlen ka dɔ fara a kan nafɛntigiw kɛlen bɛ ka dɔ fara u ka nafɛn bɛɛ kan tiɲɛ na a ma nɔgɔn dɛ faamaw ka wuli k'u jɔ u k'an dɛmɛ dɔ ka bɔ fɛnw da la o de kun don baasi tɛ alhamdulilahi rabil alamina ayiwa n balima silamɛw awɔ ne denw sera n ma ka n ɲininka ɲininkali diyara n ye kuma n b'aw fo o bonya la o diyara n ye dugu in gɛlɛya a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ a kan gɛlɛya min b'an kan kuma yɛrɛ tɛ a kɔ bilen tuguni an ma ɲina yɛrɛ gɛlɛya ɲɔgɔn ye ka ba ala kan da nafɛn yɛrɛ bɛ gɛlɛya mɛ ka se malo ni ɲɔ ma o fɛnɛ o y'an dabaliba fɛn bɛɛ ka gɛlɛ tulu fɛn bɛɛ gɛlɛyara cɛw dun anw bɛ a sɔrɔ olu de bolo n'a fɔra k'a gɛlɛyara olu ma a bɛɛ lajɛlen bɛ da anw musow de kɔ la parce que n'olu dɛsɛra anw de bɛ doni ta an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'an kan bi kosɛbɛ kuma yɛrɛ t'an da gɛlɛya yɛrɛ ɲuman fɔ yɛrɛ bɛ fɔ ni balo bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ k'i fa i bɛ ɲina ko caman kɔ sisan n'a fɔra ko balo yɛrɛ tɛ yen a gɛlɛyara an bɛ yɔrɔ min bi jamana in kɔnɔ dunko kelen de don an ka mali in kɔnɔ t'anw bara an bɛ daraka dun ka tilelafɛnɛ dun ka surafɛnɛ dun gɛlɛya yɛrɛ kosɔn tilelafɛnɛ kinin kelen de don n'i y'o dun den b'a yɛrɛ ye ba b'a yɛrɛ ye fa b'a yɛrɛ ye yɔrɔ a bɛ jogojuguya bange jamana kɔnɔ parce que n'i ye den bila a yɛrɛ ma k'a ka balo ɲini a yɛrɛ ye e y'a bila ka taa sira jugu de kɛ ni sɔrɔ ma labɔli kɛ an dun b'u to yen dɛ an tɛ daraka di den ma an tɛ surafɛnɛ d'i ma tilelafɛnɛ kelen n'an y'o d'i ma i b'i yɛrɛ ye n'o dun kɛra jamana kɔnɔ a tɛ taaɲɛ sabati parce que a bɛ jogojuguya bange denmisɛnninw na an b'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'u sera ka an dɛmɛ baloko ta fan fɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ parce que a b'an denw kisi k'u bɔ jogojuguya caman ma n'o kɔni n'u y'an dɛmɛ o la o ka d'an ye kosɛbɛ yɛrɛ de parce que wajibi ye n'i wulila f'i ka dɔ dun n'e ma dumuni sɔrɔ e bi bɔ n'i ye min ta sɔrɔ cogoya min na i b'o ɲini ten dɛ su mana k'o fɛnɛ ni kɔngɔ b'i la n'i m'o fɛnɛ sɔrɔ i bɛ taa sira dɔ fɛ min man di ye anw dun an ka laɲini to ye an seko tɛ an bɛ yɔrɔ min bi dunko kelen de don kini kelen in n'o bɔra a la an ka fosi t'a tɔ la o kuma n'aw sera k'o lase u ma u ka dɛmɛ don an ma o bɛ diya an ye kosɛbɛ. sitan bagayo gada kɔni cogoya min kɛra gɛlɛya dan bɛ gadalamɔgɔw kan bi dɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛya jamana yɛrɛ kabini ala ye n da ɲina an bɛ dugawu de kɛ ni cɛ min ma malo i tɛ malo tu gɛlɛya dan don dutigi bɛ gɛlɛya tɔgɔ tɛ dɛ kabini ala ye n da an ma deli ka gɛlɛya ɲɔgɔn ye nafɛn min bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ gɛlɛyara ne yɛrɛ tun bɛ juga feere fɔlɔ ne donna juga feere la fo ka taa fɔ ko ne bɔra bi k'a lase n nimɔgɔmuso ma ne ma deli ka fini san 120 na 100 dɔrɔmɛ 10 mɛ u taara se bi fo 180 sisan 180 tiga ko tɛ tiga yɛrɛ tun tɛ tɛmɛ 120 kan ne yɛrɛ kɔni taara mɔgɔ bɛ baara kɛ cogoya min komi n'i degera baara min na a bila man di tiɲɛ tɛ wa ko n tɛ a ko kɛra baara ye sari a y'a lase faamaw ma ko an ta tɛ gɛlɛya tɔgɔ ye dɛ gɛlɛya yɛrɛ de don kabini ala yɛrɛ ma deli k'a ɲɔgɔn ye y'a ye kɔni nafɛnw nasɔngɔ min bɛ a bɛ mun bɔ a tɛ fosi bɔ dɛ ko ne gɛlɛya kɛra n'u sera ka faamaw sera ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ la a bɛ diya n kɔni ye ko ne ala minnu se tɛ feerekɛlaw fɛnɛ u fɛnɛ bɛ fɛn sɔrɔ gɛlɛya de la tiɲɛ tɛ wa n'i ye fɛn min sɔrɔ gɛlɛya la wajibi i fɛnɛ b'a feere gɛlɛya de la ko an si sago tɛ gɛlɛya in ye o tiɲɛ tɛ wa n'olu kɔni sera ka fɛɛrɛ kɛ dɔ kɛ bɔ balo la balo yɛrɛ sera prix min na kabini ala ye ne yɛrɛ da ne ma deli ka balo ɲɔgɔn la 100 ni kɔ malo ɲɔ tɛ ne tun bɛ furugu feere n bɛ juga feere ne ma deli ka ɲɔ kɛ tɛmɛ 60 kan a cayalen o ye samiya wagati ye ni tilema bɔra a bɛ jigin ka taa se 50 la mais anw bɛ ɲɔ san fo 120 100
yaro dama tɛmɛna dɛ fɛn kɔni tɛ b'o la bilen an bɛ dugawu de kɛ ala ka koɲɛ nɔgɔya ala kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman d'a ma min bɛ se ka gɛlɛya in dɔ bɔ gɛlɛya in fanga la an b'o de dugawu kɛ ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala kɛ kɛnɛya d'aw ma aw k'a bila kɔrɔ aw k'a bila bana ye. ne tɔgɔ Ndi Jara an kɔni bɛ ga kɔnɔ ga ka gɛlɛn dɛ nkalon ye haramu ye sugu ka gɛlɛn fo ka dɔn ko sugu ka gɛlɛn sogo tɛ se ka sa jɛgɛ tɛ se ka sa yɔrɔ balo yɛrɛ tɛ balo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ bi ko i k'a dun bi fo i ka 120 bɔ malo n'i ma 120 o Gambia ka ɲuman i tɛ se k'a dun jɛgɛ fɛnɛ bɛ ten jaba yɛrɛ ko tɛ foyi tɛ min bɛ se ka san bi ni faamaw m'a lajɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni anw sɛgɛnna cɛw yɛrɛ dɛsɛra musow de cɛsirilen don musow bɛ min sɔrɔ bi cɛw t'o sɔrɔ nu faamaw n'u m'a lajɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an sɛgɛnnen don an sɛgɛnna a ɲanina tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi an tɔɔrɔla yɛrɛ de walayi. Auzubillahi min shaitanir rajim tanake ko gɛlɛya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de malo ka gɛlɛn ɲɔ ka gɛlɛn sukaro ka gɛlɛn nafɛn o de tɛ se ka san yɛrɛ jaba tɛ se ka san foyi tɛ se ka san gɛlɛya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de yɔrɔ sɔrɔma pase yɛrɛ kɔni tɔ o yɛrɛ ta ye gɛlɛya dan ye bi cogoya min ala de b'a dɔn foyi tɛ ka bɔ sɔrɔma pase yɛrɛ la bilen dɔ de bɛ ka fara o kan k'ala ka Mali ta fanga ala ka di a si ma mɛ a k'a lajɛ a k'an lajɛ ten fantanw de fana bɛ jamana kɔnɔ k'a ka fantanw na k'olu de bɛ jamana kɔnɔ a ka hinɛ an fana la a ka dɔbɔ ko dɔ ka bɔ ko dɔw la o de ka ɲi ala ka Mali ta fanga da a ma ani silamɛden bɛɛ lajɛlen an ta ni walitaw bɛɛ yarabi ala ka barika don a ka fanga la ala ka sababu ɲuman d'aw yɛrɛ ma ala ka si da aw yɛrɛ ma ala ka kɛnɛya d'aw ma ala ka laban ɲuman da aw yɛrɛ ma. malo yɛrɛ an tun bɛ malo bɔrɔ san 2000 3000 n'o taara kɛ 1000 ye bi malo Gambia ka yɛrɛ ɲuman bi nde e yɛrɛ b'a dɔn 10,1 tɛ yan sugu la sogo kilo 600 o tuma tulu bi dɔn tulu an bɛ tulu litiri san 280 o tuma mun kɛra k'a b'aw yala k'aw bɛna ko mɔgɔw ɲini k'aw b'a dɔn ko olu t'a ta na olu tɛ wa a nana sumalen b'olu ka so kɔnɔ dugu ka gɛlɛ bi a ka gɛlɛ sini a ka gɛlɛ bi a ka bɛ sini ne yɛrɛ bɛ bɔ yan ne yɛrɛ ka tɔ dɔ ka yan bila n bɛ taa yɔrɔ min ka di n bɛ taa yen. Mali kunnafoni show jabarani lamɛnbagaw an ka yala yala kɔnɔna na an ye min sɔrɔ k'a fɔ ɲɛna o de ye nin ye donc a kana ɲinɛ k'a like k'a abonner k'a partager aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.